aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila ko kunnafoniya kɛnɛ u kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye février kalo tile 10 san 2026 aw ka ko kan kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoliba minnu b'an bolo k'olu da kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ. Vladimir Zelensky ni ale Ukraine jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko min ye Washington yɛrɛ ni o ye États-Unis faba yɛrɛ ko ka laɲini yɛrɛ de ko kɛlɛ min yɛrɛ bɛ olu ka jamana ale ni Russie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka ban sani juin kalo nata yɛrɛ cɛ san 2026 ko o la ko Washington yɛrɛ ye wele bila Ukraine jamana ale ni Russie jamana yɛrɛ ma u ka responsable yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u yɛrɛ ka taa ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ kɛlɛbanko ninnu yɛrɛ la. Vladimir Zelensky ye a ka ni laseli yɛrɛ kɛ juma tɛmɛnen yɛrɛ de journaliste dɔw yɛrɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ États-Unis jamana yɛrɛ ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u labɛn k'u bɛ ka u se kunu don k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ walasa u bɛ se ka Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dabila kɛlɛ minnu yɛrɛ donna a san 5 yɛrɛ kɔnɔna na ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ de États-Unis ale ka wele yɛrɛ bila Ukraine équipe ale ni Russie équipe yɛrɛ ma u ka taa ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔ ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. États-Unis wele yɛrɛ bila fɛn min yɛrɛ Ukraine jamana équipe de négociateur ale ni Russie jamana ka équipe de négociateur yɛrɛ ma u ka taa ɲɔgɔn yɛrɛ sɔrɔ ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Miami sibiri nata yɛrɛ la. Nin déclaration in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra Vladimir Zelensky yɛrɛ de fɛ. États-Unis ka wele yɛrɛ fɛn min yɛrɛ Ukraine jamana yɛrɛ olu yɛrɛ sɔnna ka taa États-Unis ka wele ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jaabi nka fɛn min yɛrɛ Vladimir Zelensky ale y'a yira k'a fɔ ko ale ka jamana yɛrɛ tɛna sɔn fewu k'u ka taa ɲɔgɔn dɔ yɛrɛ kɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔn min yɛrɛ la ni Russie ale ni États-Unis jamana yɛrɛ de bɛ ka décision bɛɛ lajɛlen ta k'a sɔrɔ Ukraine sen t'a la ko olu ka jamana yɛrɛ tɛna sɔn o ma ko ni olu ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka taa ni invitation yɛrɛ kɔni jaabi ko fɔ ni olu ka jamana yɛrɛ fana da donna kɛlɛban kuma ninnu yɛrɛ fana la. Russie jamana yɛrɛ a ka finitigilakaw yɛrɛ bila ka taga Ukraine jamana fan dɔ yɛrɛ la kabiri san 2022 min na Russie jamana yɛrɛ de bɛ ka o yɔrɔ ninnu yɛrɛ contrôler walasa u bɛ se ka o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɛ u ta ye kabiri o wagati yɛrɛ la Russie jamana yɛrɛ bɛ ka pression ba yɛrɛ de kɛ Ukraine jamana yɛrɛ kan walasa u bɛ se ka Donetsk region yɛrɛ kɛ u ta ye ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Ukraine essayant fa yɛrɛ de la wa Russie y'a yira k'a fɔ ko hali ni Ukraine yɛrɛ ma sɔn olu ka yɔrɔ in yɛrɛ kɔni contrôler k'olu bɛ yɔrɔ in yɛrɛ minɛ Ukraine jamana yɛrɛ la force yɛrɛ de la fɛn min ye Moscou ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka exiger yɛrɛ de ko Ukraine yɛrɛ k'a ka finitigilakaw yɛrɛ bɔ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ ka yɔrɔ min yɛrɛ contrôler kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu tɛ jɛn n'a yɛrɛ kɔni ko Russie finitigilakaw ka to olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa k'u bɛ fɛ ka yɔrɔ min yɛrɛ minɛ olu yɛrɛ la k'olu yɛrɛ tɛ jɛn ni o yɔrɔ minɛli yɛrɛ fana ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Russie ale kɛn bɛ ka Ukraine jamana fan dɔw yɛrɛ ta kɛmɛ sara la 20 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ Russie jamana yɛrɛ bolo o zone ninnu yɛrɛ la min yɛrɛ ye Donetsk region yɛrɛ ye olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ Russie jamana yɛrɛ bolo ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Ukraine essayant fan yɛrɛ la. Moscou y'a exige yɛrɛ ko fɛn min yɛrɛ Ukraine jamana yɛrɛ k'u ka finitigilakaw yɛrɛ bɔ o zone ninnu yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛ ka zone minnu yɛrɛ contrôler kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko walasa Russie yɛrɛ ka se ka Donetsk region bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ a ta ye. Russie ka o laɲini ninnu yɛrɛ kɔni ma diya Ukraine jamana yɛrɛ ka da ka Ukraine jamana yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ tɛna sɔn Russie ka o demande ninnu yɛrɛ ma ko sabula ko ni olu yɛrɛ ye o territoire ninnu bɛɛ lajɛlen ta ni ka di Russie jamana yɛrɛ ma ko yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye Russie jamana yɛrɛ ka se ka attaque ba yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin olu ka jamana ma wa k'a bɛna courage ba yɛrɛ de fana d'a ma don n'a nataw yɛrɛ la a ka se ka attaque dɔw yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ma o la k'olu yɛrɛ kɔni tɛna sɔn k'u ka territoire yɛrɛ di Russie jamana yɛrɛ ma wa fɛn min yɛrɛ fana u ka jamana finitigilakaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana tɛna bɔ yen. Ukraine kɛlen k'i ba Russie ka o demande yɛrɛ ma a nana ni solution wɛrɛw yɛrɛ de min na y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ min yɛrɛ bɛ Russie jamana yɛrɛ bolo ale ni yɔrɔ min yɛrɛ bɛ Ukraine jamana yɛrɛ bolo ko bɛɛ lajɛlen ka to n'i ta ye wa kɛlɛ min yɛrɛ fana bɛ ka kɛ u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana dabila wala ko don n'a nataw yɛrɛ fana la k'u bɛna bɛn don dɔw yɛrɛ kan walasa u ka se ka taa kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɛ u bɛ se ka bɛnkan sɛbɛn laban dɔw yɛrɛ ta kɛlɛ ninnu banni kow yɛrɛ la min yɛrɛ ye Russie jamana yɛrɛ olu yɛrɛ fana ma sɔn Ukraine ka o solution ninnu yɛrɛ fana ma Russie jamana y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana tɛna sɔn Ukraine ka nin demande ninnu yɛrɛ fana ma ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka solution yɛrɛ kɔni kɔfɛ
min ye États-Unis jamana yɛrɛ olu yɛrɛ fana nana ni solution wɛrɛ min yɛrɛ ka jan ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka solution yɛrɛ la. États-Unis y'a yira k'a fɔ ko Donetsk région min ni kɛlɛ bɛ ka kɛ a nɔfɛ k'u ka o zone ninnu yɛrɛ yɛlɛmani k'a kɛ soroko zone yɛrɛ ye, ko ni o zone ninnu yɛrɛ fana yɛlɛmala ni k'a kɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ani soroko zone yɛrɛ kɔni ko waati yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ Ukraine ale ni Russie k'olu ka jamana fintigila ka fosi yɛrɛ yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ k'a fɔ k'u bɛ taa contrôle kɛ o zone ninnu yɛrɛ kɔnɔ, ko ni o yɛrɛ kɔni kɛra ko fɛn min yɛrɛ activité économique yɛrɛ k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin ka daminɛ o zone kɔnɔ, o la ko o dugu population sigibaa maaw yɛrɛ bɛ se ka u ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɛ ka ɲɛ wa k'u bɛ se ka u ka baaraw yɛrɛ fana kɛ normalement o dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na. États-Unis ka o idée kura yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ Volodymyr Zelensky ale y'a yira k'a fɔ ko o idée kura yɛrɛ kɔni k'u bɛ se ka o idée yɛrɛ fana étudier fɔlɔ k'a lajɛ ko nka ko n'u ko k'u bɛ nin idée kura yɛrɛ kɔni baaraw sigi sen kan k'a kan ka kɛ ni sariya jɛlenw yɛrɛ de ye, nafaba yɛrɛ fana bɛ min yɛrɛ fana la. Zaporizhzhia centre nucléaire ni ale de ka bon ni Europe bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye, ko yɔrɔ yɛrɛ fana occupélen yɛrɛ bɛ Russie jamana yɛrɛ fɛ kabini u ka kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ daminɛ. O yɔrɔ yɛrɛ fana la kan fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka bɛn kelen yɛrɛ la, maa min yɛrɛ kan ka o yɔrɔ yɛrɛ contrôler ani u kan ka o yɔrɔ yɛrɛ fana lakana cogo min yɛrɛ la, fɛn min yɛrɛ fana ye accident nucléaire yɛrɛ fana ye u kan ka o bali cogo min yɛrɛ la, k'u tɛ ka se ka bɛn o yɛrɛ fana kan. U ka négociation ninnu yɛrɛ fana la nin yɔrɔ yɛrɛ fana ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula u tɛ ka se ka kan kelen yɛrɛ fɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ fana contrôle ko yɛrɛ kan. Volodymyr Zelensky ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la k'ali n'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ bɛ ka kɛ olu ka kɛlɛ dabilali ko yɛrɛ kan, ko fɛn min yɛrɛ ye Russie jamana yɛrɛ k'olu yɛrɛ bɛ ka continuer ni ka frappe yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ ma. Volodymyr Zelensky y'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen ko sɔgɔmadafɛla yɛrɛ la ko frappe dɔw yɛrɛ kɛra ni k'a ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ ma, ko frappe ninnu yɛrɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin olu ka réseau électrique yɛrɛ de ma, wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka gɛlɛyaba yɛrɛ de don olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na, ka d'a kan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka région caman yɛrɛ de bɛ yen nɔ ni kurantigɛ yɛrɛ bɛ ka caya o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la kosɛbɛ, wa a ye perturbation camanba yɛrɛ de fana don olu ka chauffage yɛrɛ fana la, u ka jamana kɛnɛyaso yɛrɛ fana kɔnɔna na olu bɛ ka gɛlɛyaba yɛrɛ de sɔrɔ ka d'a kan u tɛ ka se ka courant yɛrɛ sɔrɔ ale ni ka u ka baaraw yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛ ka sababu yɛrɛ kɛ courant ko yɛrɛ fɛn min yɛrɛ u ka jamana cakɛda wɛrɛw yɛrɛ fana ye k'olu bɛɛ lajɛlen fana bila la gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na. Volodymyr Zelensky y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kalo dama dama yɛrɛ kɔni bɔ ko fɛn min yɛrɛ Russie jamana yɛrɛ k'olu bɛ ka attaque jugu yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin olu ka infrastructure énergétique yɛrɛ de ma, wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka gɛlɛyaba yɛrɛ de lase olu ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma, ka d'a kan jamana kɔnɔdenw tɛ ka se ka courant yɛrɛ sɔrɔ ni ka u ka baaraw yɛrɛ kɛ n'a ye, fɛn min yɛrɛ fana ye u ka tobilikɛlaw yɛrɛ ye k'u tɛ ka se ka tobiliw yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛ ni olu yɛrɛ, ka d'a kan olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni branchelen bɛ courant ko yɛrɛ de la, ko ni courant tɛ olu ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni chauffage yɛrɛ fana tɛ yen nɔ k'o bɛ se ka na ni gɛlɛyaba yɛrɛ de ani faratiba yɛrɛ de olu ka population ka balo cogo yɛrɛ la, ka sababu k'o situation yɛrɛ Ukraine ye wele yɛrɛ bila a kɛrɛfɛ dugu dɔ yɛrɛ ma ni o ye Pologne yɛrɛ ye walasa a bɛ se ka dɛmɛ yɛrɛ dɔ k'a ɲɛsin olu ka jamana yɛrɛ ma. A ye dɛmɛ minnu yɛrɛ kɔni yira olu yɛrɛ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la courant ko, équipement ko ale ni kɛlɛkɛminɛn ko yɛrɛ de la, ko Ukraine jamana yɛrɛ ye wele bila Pologne yɛrɛ ma walasa a bɛ se k'a ka jamana yɛrɛ dɛmɛ ni nin fɛn ninnu yɛrɛ ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛn min yɛrɛ États-Unis jamana yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka cɛsiri cogo min yɛrɛ la kɛlɛ min bɛ Ukraine ale ni Russie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kabini san caman yɛrɛ kɛlɛ ninnu yɛrɛ bɛ se ka dabila cogo min yɛrɛ la, ka d'a kan kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ ni ka u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka vie bila danger yɛrɛ de kɔnɔna na, o yɛrɛ de kɔni kosɔn États-Unis yɛrɛ bɛ ka cɛsiri kosɛbɛ o la a ye wele yɛrɛ kɔni bila fɛn min yɛrɛ Ukraine jamana ale ni Russie jamanaw ka négociateur yɛrɛ ma k'u ka se ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sibiridon yɛrɛ walasa u bɛ se ka taa kuma kɛlɛ ko ninnu yɛrɛ kan. Afrique du Sud présidence maaw yɛrɛ communiqué dɔw yɛrɛ jari communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Afrique du Sud finitigilaka dɔw yɛrɛ minnu tun bɛ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni olu yɛrɛ bɛ taga fo maa 700 bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ la ko Afrique du Sud yɛrɛ kɔni bɛ na o finitigilaka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ segin a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Afrique du Sud ka finitigilakaw taara Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɛ mission dɔw yɛrɛ de ni o mission yɛrɛ bɛ tali kɛ mission de l'Organisation des Nations Unies pour la stabilisation en Congo RDC. Olu ka laɲini yɛrɛ de walasa ka Congo RDC jamana kɔnɔdenw yɛrɛ lakana ale ni ka dankari violence dɔw yɛrɛ fana la minnu tun bɛ ka kɛ Congo jamana yɛrɛ kɔnɔna na.
ani Congo RDC jamana minnu yɛrɛ kɔnɔna ni gɛlɛyabaw yɛrɛ bɛ yen ni kɛlɛ yɛrɛ tɛ ka dabila ka u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa u bɛ se ka dankari o kɛlɛ ninnu yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tun bɛ ka kɛ Congo RDC ɛsiyan fan fɛ hakilila jiginna kabiri san 1999 fɛn min yɛrɛ Afrique du Sud jamana fintigilakaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana sen bɛ ni mission yɛrɛ la min na Afrique du Sud fana bɛ a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ fana bila ka taga ni mission ninnu yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa lakana yɛrɛ sabati Congo RDC jamana kɔnɔna na Afrique du Sud présidence ma u ka communiqué ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko Afrique du Sud bɛ n'a ka jamana fintigilaka maa 700 yɛrɛ de bɔ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa Afrique du Sud fintigilaka ninnu yɛrɛ kan ka bɔ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na ɲani san 2026 ban kuma yɛrɛ de cɛ ni décision yɛrɛ kɔni lajɛyara fɛn min yɛrɛ o ni ma u ka secrétaire général yɛrɛ de fɛ ni a tɔgɔ de ko Antonio Guterres Afrique du Sud autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'olu ka nin retrait yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la ka d'a kan k'olu bɛna u ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ta ni ka taa u organiser ka ɲa ale ni ka o fintigilaka ninnu yɛrɛ ta ni ka u bila baara dɔw yɛrɛ la ni nafaba yɛrɛ bɛ o baara ninnu yɛrɛ la u ka jamana kɔnɔna na Afrique du Sud yɛrɛ kɔni bɛ fɛ k'a ka jamana fintigilaka ninnu yɛrɛ ta ni ka taa ni u ye a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka taa u organiser ka ɲa ani k'u bila baara dɔw yɛrɛ la ni nafaba bɛ o baara ninnu yɛrɛ la u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ ko hali ni ale ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra fɛn min yɛrɛ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka dɛmɛ yɛrɛ don ka ɲɛsin Congo RDC jamana yɛrɛ ma waati bɛɛ lajɛlen na ko hali n'a sɔrɔ initiative wɛrɛw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu sigilen don bɛn sabatili yɛrɛ de kama Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu labɛnnen don ni ka o initiative ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana dɛmɛ hali n'a sɔrɔ olu ka jamana fintigilakaw yɛrɛ tɛ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na bilen ko nka k'olu yɛrɛ kɔni bɛ to jiɲɔgɔn ɲuman yɛrɛ de Congo RDC yɛrɛ fɛ an bɛ segin tuguni ni ka hakili lajigin k'a fɔ ko Afrique du Sud ale yɛrɛ kɔni donna mission de l'Organisation des Nations Unies pour la stabilisation en RDC yɛrɛ la kabiri san 1999 yɛrɛ min b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Afrique du Sud jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ bɛ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nin y'a san 27 yɛrɛ de ye ni olu tun bɛ mission yɛrɛ de la Congo jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo RDC ɛsiyan fan yɛrɛ la yɔrɔ min yɛrɛ la ni gɛlɛyabaw yɛrɛ bɛ yen nɔ ni kɛlɛw ka ca o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la kosɛbɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko san 2025 juin kalo yɛrɛ la fɛn min yɛrɛ Afrique du Sud jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ welela kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa mission dɔ yɛrɛ la Congo RDC ɛsiyan fan yɛrɛ dɔ la mission min yɛrɛ tun bɛ ka kɛ wagati dɔ yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa dɛmɛ don o dugusigiba maa ninnu yɛrɛ ma u bɛ se ka lakana yɛrɛ sabati o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la Afrique du Sud autorité maaw ka nin retrait kura yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Afrique du Sud jamana fintigilaka minnu tun bɛ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na kabiri wagati jan ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna dabila nka o t'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Afrique du Sud jamana yɛrɛ k'olu yɛrɛ tɛna dɛmɛ don bilen ka ɲɛsin Congo RDC jamana yɛrɛ ma sabula o y'a yira k'a fɔ ko hali ni olu ka finitigilakaw yɛrɛ bɛna bɔ Congo RDC jamana yɛrɛ kɔnɔna na yanni ni san laban yɛrɛ kɔni cɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka dɛmɛ yɛrɛ don ka ɲɛsin Congo RDC jamana yɛrɛ ma wa fana ko hali n'a sɔrɔ ni initiative dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛna sigi bɛn sabatiliko yɛrɛ la Congo RDC jamana ko kan k'olu labɛnnen don ni ka dɛmɛ yɛrɛ don ka ɲɛsin o initiative yɛrɛ fana ma février kalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 ko fɛn min yɛrɛ denmisɛnnin kulonkɛla dɔ yɛrɛ ni olu bɛ munumunu sanfɛla yɛrɛ la ko dɔ yɛrɛ binna jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faridaba dugu yɛrɛ kɔnɔna na ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ New Delhi kɛrɛfɛla yɛrɛ de la a yɛrɛ k'a fɔ ko denmisɛnnin kulonkɛla yɛrɛ bɛ bi wagati min yɛrɛ kɔnɔna ko y'a sɔrɔ ko a tun bɛ munumunu yɛrɛ de la wa fana maaw yɛrɛ tun b'a kɔnɔna na a binni yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka maa 12 yɛrɛ de jogin maa minnu yɛrɛ fana joginna fɛn min yɛrɛ u ka jamana polisi dɔw yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana tun b'a la ni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tun ka surun kulonkɛla in yɛrɛ la maa minnu yɛrɛ joginna nin ko in yɛrɛ la u ye olu yɛrɛ ta teliya yɛrɛ la ni ka taga ni olu yɛrɛ u ka jamana kɛnɛyaso yɛrɛ la walasa u bɛ se ka taa furakɛli telima yɛrɛ kɛ olu la ko kasara yɛrɛ kɛra koba ye wagati min yɛrɛ la ko fɛn min yɛrɛ u ka jamana polisi dɔ yɛrɛ ni a tɔgɔ de ye ko inspecteur Jagdish Prasad ni ale si san yɛrɛ bɛ san 58 yɛrɛ de la ni ale yɛrɛ kun ka surun kosɛbɛ retraité yɛrɛ de la ni ale tun bɛ fɛ ka taa dɛmɛ yɛrɛ don ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ tun bɛ kulonkɛfɛn yɛrɛ kɔnɔna na ale kɛlen k'a ye k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ balale yɛrɛ tun bɛ kulonkɛfɛn nɛgɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ wulila k'a fɔ k'a bɛ taa dɛmɛ yɛrɛ don olu yɛrɛ ma teliya yɛrɛ la nka kulonkɛfɛn nɛgɛ fankelen dɔ yɛrɛ fana binna ale yɛrɛ kan wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka ale yɛrɛ bɔnɛ a nin na ale ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa dɔw yɛrɛ ni kisi nka a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni ka ale yɛrɛ bɔnɛ a nin na
u ka jamana autorité maaw yɛrɛ ye o kulenkɛyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ datugu walasa u bɛ se ka lakana yɛrɛ sabati o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la. O y'a yira k'a fɔ k'u bɛ enquête dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa k'a dɔn fɛn min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka nin fɛn kulenkɛla munumunu ta yɛrɛ la bin duguma. N'a sɔrɔ ni kuranko yɛrɛ de don walima ni problème technique wɛrɛ yɛrɛ de don ko n'i y'a yira k'a fɔ k'u bɛ na sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa k'a dɔn fɛn min kɛra sababu yɛrɛ ni ka na ni kasara juguba yɛrɛ ye. Ni kasara yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ ye ni ka jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila jɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na wa fana a kɛra dabalibankoba yɛrɛ de u bolo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faridaba dugu sigiba maaw yɛrɛ. Inspecteur Prasad ale ka saya yɛrɛ y'a a ka cɛsiri yɛrɛ de yira. Ka d'a kan a ka cɛsiri yɛrɛ de y'a to a wulila k'a fɔ k'a bɛ taa maa dɔw yɛrɛ kisi ni olu yɛrɛ kun balannen bɛ nɛgɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni k'ale yɛrɛ bɔnɛ ani na. Nin wale min filɛ nin ye ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni ye hakilinajigi yɛrɛ de k'a ɲɛsin denmisɛnnin kulenkɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la minnu bɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni kan ka lakana kosɛbɛ yɛrɛ de wa fana kuma bɛɛ entretien yɛrɛ de kan ka kɛ o kulenkɛfɛn ninnu yɛrɛ la minnu yɛrɛ fana bɛ denmisɛnnin ninnu yɛrɛ fana ladon olu yɛrɛ fana kan ka former ka ɲɛ o kulenkɛyɔrɔ ninnu yɛrɛ fana la fɛn min yɛrɛ secours maaw yɛrɛ de olu kan ka caya o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la kosɛbɛ sabula kuma caman i b'a ye k'a fɔ ko pani yɛrɛ kɔni ye nin fɛn ninnu yɛrɛ sɔrɔ ni dun y'a ta k'a lajɛ denmisɛnninw yɛrɛ de tali ka ca ni yɔrɔ sugu ninnu yɛrɛ la minnu yɛrɛ jogira nin ko ninnu yɛrɛ la an bɛ duwawu yɛrɛ de k'u ye ala ka nɔgɔya da u ye minnu yɛrɛ fana banna an bɛ duwawu yɛrɛ kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya u ye. Kari tɛmɛnen sɔgɔma février kalo tile 8 san 2026 k'u ka sɔrɔba dɔ yɛrɛ fana kɛra Venise kɔgɔji yɛrɛ sanfɛ ni o yɔrɔ yɛrɛ fana bɛ Italie ni o kɔgɔjiba yɛrɛ kɔni ye siraba yɛrɛ kuma caman ni kulubaw yɛrɛ bɛ tɛmɛ o sira ninnu yɛrɛ fɛ a yirara k'a fɔ ko bato dɔ yɛrɛ de ye a ka sira yɛrɛ kɔni jɛ ni ka taa fara bato fila wɛrɛw yɛrɛ kun o kɔfɛ a taara fara bato kelen wɛrɛ yɛrɛ kɔni kun sani a ka taa Rialto pont kɛrɛfɛla yɛrɛ fana kari bila min yɛrɛ bɔra a yirara k'a fɔ ko maa 9 yɛrɛ de jogina o maa 9 ninnu yɛrɛ fana cɛla min kun bɛ ka bato yɛrɛ fana boli ko o yɛrɛ fana b'a la minnu jogina nin ko yɛrɛ senfɛ a yirara k'a fɔ k'u ka jogi ninnu yɛrɛ ma juguya kosɛbɛ nka min yɛrɛ kun bɛ ka bato yɛrɛ boli ko hakili wuli yɛrɛ kɔni ye ale yɛrɛ sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wagati min yɛrɛ la ko bato in bɛ taga fara bato fila ninnu yɛrɛ kun ko o wagati yɛrɛ la ko bato ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ ye tourisiw yɛrɛ k'olu de kun bɛ bato ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko bato dɔ in yɛrɛ kɔni kɛlen ka taa fara a kun k'o kɛra sababu yɛrɛ ni ka tourisi ninnu caman bi ji kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka o tourisi ninnu yɛrɛ bila jɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoniya fɔlɔ minnu yɛrɛ sɔrɔla olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛn min yɛrɛ problème technique dɔ yɛrɛ de ko walima k'a sababu yɛrɛ bɔra accélérateur yɛrɛ de la walima vitesse ko yɛrɛ de la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bato min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka na ni kasara juguba yɛrɛ k'u ye bato yɛrɛ lajɔ kɛrɛfɛla yɛrɛ la walasa u ka se ka enquête dɔ yɛrɛ kɛ bato in ka ko yɛrɛ la k'a dɔn fɛn min yɛrɛ kɛra sababu ye ni bato yɛrɛ kɔni sera ka contrôle yɛrɛ perdu ni ka taa ni kasara juguba yɛrɛ kɛ ji yɛrɛ sanfɛla la minnu jogina an bɛ duwawu yɛrɛ de kɛ ala ka nɔgɔya da yɛrɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye ne ne bɛ dan se an ka bi kunnafoniyaw kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma